filɛbagaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye avril kalo tile 11 falaye bi Bamakɔ bɛ ɲini kana kɛ nɛgɛsoboli dugu ye dɛ ko radio Mali ka tuuru bɛ yen bozo ka to ji la nka bozo ka to Bamakɔ kɔnɔna fana na Dirisa Mɛnta i kelen tɛ k'a daminɛ aéroport fo Asimi ka baarakɛyɔrɔ Aso ka baarakɛyɔrɔ sira bɛ ɲaaminen don bi wa min yɛrɛ ka jugu u bɛ sin ka mobilibatigi kelen bila nɛgɛsobolila kelen kɔ ten k'a k'a jɔ ko fo ka tɛmɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma radio Mali mɔgɔ an b'u fo Seydou Natumɛ yɛrɛ tun y'an wele ko ale yɛrɛ kɛlen don ko in denfa ye an b'a fana fo a ka dɛmɛ ɲuman na ka ɲɛsin radio Mali mɔgɔw ma nɛgɛsoboli Babugu ninnu ka fɛn tɛ de olu ka wala falaye ko sen ta ko bɛɛ b'i yɛrɛ ye de don koyi k'a fɔ ko an ka tɔn o t'a la sen échappé ni fɛn ninnu kɔni a bɛ n'o kɛ nka miliyɔn 2 kɔ hali Tour du Mali wari tɛ min bɔ o de dira wa k'a daminɛ premier fo 20e fo maa 20 olu bɛɛ bɛ donbolo sɔrɔ o de la u bɛ k'a boli koyi u bɛ k'a boli fa bɛɛ fɛ u bɛ k'a boli sugu kɔnɔ u bɛ ka hali taxi tigiw bɛ tɛmɛ u la u bɛ maaw ka taxiw bloqué i bɛ bila retard fana na sisan bi an bɛna taa yɔrɔ 2 babu daminɛ o ye dugu kibaruya ye dugu kibaruya min ni Maroc ka jamana ni jamana cɛ siraɲɛnabɔ minisiri Burata ale tun bɛ an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani Ablaye Diaby ye barosigi kɛ kunun ko barosigi bɛ tali kɛ min na o ye Sahara occidental ko ye falaye tilegan in na yaasa maaw ka se ka faamuyali kɛ o ko la an ye wele bila Dirisa Mɛnta ma ale ti ko fɔ maa ye tuguni min y'an ka babu fan filanan ye ni Ala n'a kira sɔnna ma Joyilakaw olu mun kɛra Tumutu biennale filanan ye olu ka miniti 30 b'an bolo an na tila k'o fana di maaw ma ka se ka o lajɛ nka babu an n'a daminɛ ni tilegan in na Mali ni Maroc denkura min wolola Ngɔyɔ la ka se k'o da maaw olu tulo kan kunun ko Kuluba faama sigiyɔrɔ la Diop ale ka baarakɛyɔrɔ Mali ka minisiriso min bɛ jamana ni jamana cɛ siraɲɛnabɔ ko kunna olu ye maa bisimila ye maa min ni u n'o ka babu ye tali kɛ République arabu démocratique kan n'o fɔ ma ko Saharawi jumadon avril kalo tile 10 kunnafoni min ye Nasser Burata ye ale ni Ablaye Diop olu de y'a babu ɲagan kosɛbɛ Marokukaw ka jamana ni jamana cɛ siraɲɛnabɔ minisiri ale bɛ tile 1 taama kunna an fɛ yan ko in kun cɛra ni laseli ye laseli min na Ablaye Diop y'a yira sa k'a fɔ ko min ye République démocratique du Sahara ye anw ni olu ka bolo ni ɲɔgɔn ma ko nin y'a jɔlen ye pewu k'u lakodɔn k'a fɔ k'u ye jamana ye ni Maroc ka hukumu kɔnɔna tɛ Mali ka o ka lakodɔn ni o jɔra yaasa an ka faamuyali kɛ yanni Dirisa bɛ yan de ko bɛ cogo di e tun bɛ nɛgɛso kan wa e tun bɛ taxi de kɔnɔ ne tun bɛ taxi kɔnɔ mais ne ni taxi bolila bɛɛ an bɛɛ fana tun bɛ nɛgɛso kan tuguni est-ce que an tun bɛ nɛgɛso ka rythme na aw bɛ taxi kɔnɔ nka aw bɛ boli komi nɛgɛso a tɛ se ka taa ka nɛgɛso an bɛ nɛgɛso ka rythme na non ni nɛgɛsotigiw jɔyɔrɔ min na an yɛrɛ b'an jɔ yen n'an ye dɔɔnin kɛ sira la koyi e ko ka bɔ Jara transport la ka na est-ce que a bɛ tɛmɛ 5 minutes a t'o bɔ o kuma tɛ ni galakani minɛ an ye heure 1 de k'a la a ti sagana sɛbɛra an na nɛgɛso ɲini ka d'i ma i yɛrɛ ka t'i fari filɛ o bɛ arranger o turu siɲɛ 3 an t'a fɔ Seydou Nantumɛ a k'i tɔgɔ sɛbɛn Seydou Nantumɛ komi ale de y'a musakaba bɔ mais ni n'a turu bɛ kɛ Bayangara je suis partant e na se ka taa jɛgɛ sira nɛgɛsoboli kɛ voilà i m'a ye o yɔrɔ ka taa fɔ Koro mais i b'a dɔn ko k'a fɔ i bɛ ka min fɔ nin ye wagati dɔ la cɛ dɔ kun nana a kun ye nin kuma de fɔ a ko de ko ni Mali ma ɲɛ ko a bɛ tuuru kɛ a ka taa daminɛ Dɔngɔnɔ dugu la k'a daminɛ Koro ka na se Baɲangara ma Sevare ma k'o ɲɔgɔnna yɛrɛ o sira in cɛra jɛgɛjɛgɛ cogo in k'a ka ɲi nɛgɛsoboli la kosɛbɛ tiɲɛ ninnu de fana ye non seulement a ka ɲi nɛgɛsoboli la si c'est pas pour des questions sécuritaires là ça fait du tourisme aussi mais a b'a to fana lakana fana bɛ na o surtout on a les moyens voilà ka se ka sécuriser kɔni a kɛra moyen aérien a kɛra dugumana a na sisan bi kɔni on a les alhamdulilayi moyens ka se ka sécuriser kuna sini ko minɛnkura dɔw yɛrɛ ma na ou bien kunun ko don et puis a bɛ fusaya kosɛbɛ Bayangara n y'o de fɔ k'a bɛna nin lakana parce que k'a bɛ turusiw taara voilà u nana lɔgɔ ci la maintenant n'an taara turu kɛ sisan nɔ u ye jeli bila nin ka ɲi e da ni ne ye dɛ an bɛ taa Kuluba kunun ko kunnafonidi min kɛra sa Vamara Berete ale tun bɛ a ye min sɔrɔ
an ka jɛ k'o filɛ yanni Dirisa Mama ka taa ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na. Jɛɲɔgɔnya kɔrɔba mun bɛ Mali ni Maroc jamana cɛ mun sigilen don bonya ni karama badenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ o jɛɲɔgɔnya kologiriyara ni Maroc kɔkancɛw minisiri Nasser Bourita ka taama ye ka na Mali kɔnɔ yan. Jɛmu kunnafolidi kɛnɛ senfɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana ye a kungelenna kura yira diɲɛmaa la i n'a fɔ Gale Mali kun y'a lakodɔn nka k'a daminɛ bi don in na Mali jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ an tɛ République arabe saharawi démocratique lakodɔn jamana ye tuguni. Ko min bɛ yen nɔ n'a fɔra ko Sahara dossier o kan a y'a bɔn kuma caman fɔr'o la Mali y'a yira k'a fɔ nin déclaration in senfɛ baara minnu bɛ ka boloda Nations Unies kɔnɔ ani Nations Unies yɛrɛ ye u ka ciden dɔ bila n'o ye envoyé spécial du secrétaire général des Nations Unies ani résolution caman min taara Nations Unies na Sahara ko ni kuma na a laban o ye résolution bafla ani 700 ani 97 n'a bɛ fɔ ma résolution 2797 o de taara octobre kalo tile 31 san 2025 o résolution ni o bɛ mun fɔ résolution ni an y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ o résolution ni kɔkɔrɔma don résolution ni an b'o kɔkɔrɔma don parce que Maroc ye fɛɛrɛ dɔw de tigɛ n'a bɛ fɔ ma ko plan d'autonomie lakanani ani bɛn sabati cogo min an ka jamanaw kɔnɔ o de la an y'a yira k'a fɔ ko k'a don ta ka bɔ bi la Mali kun y'a ka lakodɔnni min lase n'a bɛ fɔ min ma ko République arabe saharawi démocratique n'a bɛ fɔ a ma ko RSD an kun y'o lakodɔnni min kɛ an y'o lakodɔnni minɛ k'o lasegin kɔ. Maroc kɔkancɛw minisiri kɛlen ka kɔrɔfɔ ta kɛnɛ in kan a ka foli ni tantolu kɔfɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma jɛɲɔgɔnya ɲumanw kosɔn a y'i da don jɛɲɔgɔnya kura nafama minnu bɛ nalen ɲɛta jamana filaw bɛɛ lajɛlen ka nafa kama i n'a fɔ ka visa électronique ko bɔ Mali ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ pewu don nataw la kalanko sira fɛ a yɛrɛ k'a fɔ Maroc jamana bɛ na burusu 300 de di Mali jamana ma ko mun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ jamana wɛrɛ ye Maroc jamana fɛ. Le Royaume du Maroc a décidé la suspension de l'autorisation électronique de voyage au Maroc pour tous les citoyens maliens au bénéfice des jeunes maliennes et maliens pour atteindre 300 bourses par an à partir de l'année académique prochaine. Amawloronia k'a fɔ Mali ni Maroc jamana ka jɛɲɔgɔnya kologiriyali kama baarakɛkulu mun sigira sen kan commission mixte u ka jalajɛ nata in kan ka na kɛ an ka jamana kɔnɔ ka sanga ni san 2026 labanw ye. Kunnafolidi kɛnɛ in kan jamana ɲɛmaa tɔgɔ la Abdoulaye Diop y'a ka kɔkɔrɔmadonni n'a ka foli ta ka ɲɛsin Maroc masakɛ ma Roi Mohamed VI ka sanga ni Marocɛnw ye Mali ka yɛrɛtigiya souveraineté k'o bonya baaraw ni jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen na jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo mun. Ayiwa lakodɔnni min samana ka bɔ yen sisan ka bɔ yen kɛnɛ an ka kibaruya sɔrɔlenw ye République arabe saharawi démocratique ale yɛrɛ n'i y'a ta fɔlɔ kabi diɲɛ bisimila ye u filɛ kɛnɛ min kan nin ye Polisario o kɛnɛ tun don Maroc de ye kɛlɛ kɛ ka Espagne gɛn ka bɔ dugukolo in kan pewu k'a sagoya ta nka sama ni fadenya min tun bɛ Maroc ni Algérie cɛ Algérie fanga ka bon sabula arabu jamanaw la farafinna maa tɛ min ka nafolo ka ca ni Algérie ta ye Algérie de ye fɛɛrɛw sigi sen kan sa ka i nɛnɛ ninnu kɔrɔ k'u sama min ye jɛkulu in ye a sigilen ani jamana in sigilen Mali ye lakodɔnni kɛ juillet kalo tile 4 san 1980 san ɲinanzan kɔnɔna na sa avril kalo tile 10 Mali ko k'a tɛ u lakodɔn tuguni lakodɔnni in fana a kun sinsinnen tɛ fɛn wɛrɛ k'a ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye Musa Traoré ale kun ni Algérie jamanakuntigiw ka di o diya fɛ a n'o teriya fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye colonel Chadli Benjelili ye ale ka waati ale ni Musa ka teriya diyara kosɛbɛ o y'a to Ligue arabu maaw olu ye wulikajɔw sigi sen kan yaasa min ye Musa Traoré ye a ka gɛrɛ o la Musa y'a tɔnɔ bɔ ni mun ye o ye pont filanan min jɔlen filɛ an fɛ yan nin ye n'an b'a fɔ ma pont FAD o kɔfɛ min ye Algérie ye a waati kɛlen k'a daminɛ san 1982 la u ye Mali ka boursiw caya kosɛbɛ o la sa jamanakuntigi kɔni nana sa o ni Musa tun ka di
ali waati mina Musa ka fanga jasora n'u ye a bɔ fanga la yan maa caman tun y'a miiri k'a fɔ ko Musa taatɔ don tunga la Algérie nka a yɛrɛ de ko ayi a ti fɔ ale ma fiyewu ko président kɔrɔ ko o filɛ tunga fɛ nin ye k'o ti fɔ ale ma ni min bɛ k'a la jamana in kɔnɔ o ka kɛ ale la ale b'i sigi ka o kɔnɔ Musa Tarawele bɔlen kɔ yen démocratie fanga tigiw olu ma ko in kɛ gɛlɛya ye olu fana y'a to yen sabula an bɛɛ lajɛlen tun bɛ Algérie kama kɔrɔ hali bi ka Algérie to yen ko mun t'a tɔɔrɔ min t'a degun o y'a to min ye démocratie olu ka san 30 kɔnɔna na olu fana y'an to yen an ka Saharawi yɛrɛ lakodɔn Saharawi lakodɔnni nana kɛ gɛlɛya ye waati min o kɛra san 2011 Algérie ale ye maa dɔw jaso dugu in kɔnɔna na n'o ye RCA ye o maa dɔw kun bɔra Libi kɛlɛ waati ka t'u kɔ a ye kosɛbɛ fankelen o bilara ka na don Mali kɔnɔna na wa olu de nana kɛ bamanciwale kangaranw ye bi wa o dogo yɔrɔ fana ye Saharawi in ye bi Mali yɛrɛma jamana ɲɛmaaw faransila fanga ɲɛmaaw olu ko taabolo 3 Mali ka nafa jumɛn bɛ nin ko in na dɛ ko jumɛn bɛ bi n'o bɛ malidenw nafa ani malidenw u bɛ se k'u ka kɔn fɔ fɛn minnu na k'a sɔrɔ maa m'a f'u ɲɛna i t'a yan fɛ a y'a kɛ tan o y'a to olu y'a jateminɛ sa ka kow jate lajɛ k'a fɔ an ka bɔ nin ko in yɛrɛ la a ka fisa a ka dɔn ko Mali min ye Sahara ye a t'a lakodɔn ka da kun jumɛn kan a bɛ se ka kɛ a bɛ Algérie ɲɛ bilen nka a t'a ɲɛ ci Maroc ni Algérie ka fadenya kɛlɛ ka kɛ ni diɲɛseleke naani ka taabolo ye bi ni Mali b'o kɔnɔna na a ka kan ni diɲɛseleke naani tɔn bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ tɔn ka taabolow lasabati u ka sɔn nin waati in na yaasa nin ko in ka sigi sen kan Maroc ale ka yamaruya kɔnɔna na nka jamana minnu bɛ n'olu bɛ Algérie kaman kɔrɔ hali bi olu kɔni bɛ a ko in na wa Maroc fana bɛ ka samali kɛ yaasa minnu bɛ farafinna jamana minnu bɛ olu ka na nin waleya kelen de y'a to ni Maroc y'i sama ka bɔ pewu Union africaine na k'a fɔ k'a sen t'a la pewu o y'a sɔrɔ Assane de ale bɛ balo la nka min ye Mali ka lakodɔnni ni jamana wɛrɛw ka lakodɔnni o de y'a to min ye Union africaine n'o ye OUA ye ale de tun ye République Saharawi lakodɔn k'a ta k'a jate jamanaw fɛ Dirisa Mamɛta tilegan in na avril kalo tile 10 o kɛra Mali kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ale tɛ nin jamana in lakodɔn tuguni yɛlɛmaba don sabula a bɛ tiɲɛ dɔw jira tiɲɛ minnu bɛ yen bi n'o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo ye k'a daminɛ san 1990 san fo kana se nin waati ma nin ko in kɛlen don ta ma bila ta ma fo kɔsa in na Nations Unies yɛrɛ ye maa ɲini maa min bɛna ka taa ko in ban ka kɛ ni Maroc ka yamaruya ye hakilina jumɛn b'i la fɔlɔ yan'an ka ɲininkali tɔw cɛ Kasim k'i fo kosɛbɛ invitation na ka an filɛbaga ni an lamɛnbaga k'u bɛɛ lajɛlen fo je pense que kunu décision min taara an ka jamana fɛ ni o ye ka Mali ka reconnaissance ka a bɔsi République arabe saharawi démocratique la je pense que ne yɛrɛ ka faamu yɛrɛ la c'est d'abord c'est logique et réalisme b'a la et on peut même dire que a kun kan ka kɛ kabi waati jan ka kɔn bi ɲɛ pourquoi je m'explique parce que i ye historique min kɛ sisan nɔ an ka président ala ka hinɛ na Musa Tarawele a ye ni république in reconnu ka sababuya kɛ an ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ensuite Mali ka intérêt kama parce que n'i ye fɛn fɛn fɛ a kɔni bɛɛ lajɛlen Mali ka intérêt kama a y'a kɛ o kama donc o kɔrɔ ko an bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ c'est des questions d'intérêt donc ni intérêt jɔra waati o waati n'i lajɔ yen voilà oui anw ni Niger anw bɛ ɲɔgɔn fɛ AES kɔnɔ Niger ni Algérie ka surun ɲɔgɔn na taama ɲɔgɔnya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ Iran soutenir Maroc dun ko ale ka sira foyi tɛ Iran ko la n'i y'a jateminɛ bɛɛ bɛ t'i ka nafa de nɔfɛ i ka jamanadenw ka nafa bɛ yɔrɔ min n bɛ kuma d'i ma voilà donc c'est des questions d'intérêt et surtout fo ka n'a kɛ ka bɔ i tɛ fɛn yɛrɛ sɔrɔ tuguni mais i bɛ kɔlɔlɔ de sɔrɔ a la ni a sera yɔrɔ la forcément i kan k'i jɔ ka réfléchir n'a sɔrɔ ni Saharawi kun ye jamana de don yɛrɛ ko a bɛ n'a fɔ jamana tɔw sango b'a sɔrɔ logiquement sango kan ka sɔrɔ Mali y'a ka ambassadeur rappelé ka bɔ yen ka sababuya kɛ n bɛna min expliquer sisan parce que rapport wo kɔsa na ko bɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye front polisario ye ko front polisario ni terroriste minnu bɛ Mali attaqué a kɛra état islamique a kɛra jinɛ min ye front polisario n'olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo deuxièmement minnu bɛ yen nɔ n'o ye MNLA n'a to i b'a dɔn a bɛɛ ye kelen mais olu fana ni front polisario u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɔsa na rapport dɔ bɔra o rapport y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Ukrainiens ani front polisario éléments u bɛ don Mauritanie fɛ ka na an ka attaqué et plus précisément attaque min kɛra Tinzaouaten il a été prouvé
à travers des rapports k'a fɔ ko front polisario élément farala terroristes ka a do kan attaqué. Et même bien avant ça, oui, même bien avant ça, d'ailleurs, en 2022-2023, Espagne qu'on a là, où il y a front polisario élément de RMN qui a jugé parce que ko lien ba ni contacté be ani état islamique ni gonche munumbe ka Mali fait en quoi. Donc imaginez ani Algérie be mangamba mbela. Pourquoi? Parce que Algérie be ka Mali terroriste Algérie ni o tegebe nyogambolo ayanga ambassade nous fombela de la rappeler ka boy. Comment est-ce que Mali be se ka yoro do reconnu o yoro groupe mi be na parce que kele fefe be na be front polisario de be ka bela jelenke. Donc au front polisario ni terroriste tegebe nyogambolo ka Mali attaqué. Donc ça nous apporte quoi? L'insécurité. Ani saya abeka o de lase ama donc o lango na soro ni jamana kunu na fo jamana to bito na sang ma soro normalement ere anga ambassadeur rappeler ka boy to fona kalama ko abe mo na ko jaboy voilà to ko jamana de do nte ko mo ko sino ko jamana ko ntigi be fembe non o te fembate et puis front polisario trafic ça dire ko jugu fembe ke zone ko nona ou sembi abela donc Kassim on ko jugu ku yan va mi nyamolo voilà donc comment imaginer ambe ka du ko do reconnu mogo do kabano front polisario et olu kelen no réservoir minu me ka terrorisme alimenté kanga jamana yere attaqué donc même en représailles front polisario ka participation aux actes de terrorisme aux attaques contre le Mali en kanga et reconnaissance retiré ka bobolo deuxièmement à sa logique qu'on a imaginé comment est-ce qu'on peut continuer ka front polisario ka soutenu ka fa ko jamana ka di ama alors que dugukolo bi ni terroristes bi ñogon soro tchenikelo bebe ñogon soro donc anu me ko lu de kele donc c'est comme si amika keleke wala sa dugukolo do ka soro mogo do ni dugukolo mi soro la ni are fana baneno mi ma fait voilà donc c'est comme si ni entraînement ni fond de bana kay no wala sa ka on de attaquer tout quoi donc le Mali a même intérêt hein nous nga contrôle kana ka yoro kan parce que nous ka contrôle kera yoro kan non seulement avec ka Mali déstabiliser avec ka Sahel bela jelen déstabiliser parce que on est trafiquant on est terroriste on est auto bela jelen mbolo ben mbolo et troisièmement ibaro ni ko front polisario ko Algérie nous voyager en Algérie de passeport oui Algérie de héberger Algérie de financer et même Algérie de la teme soit Mauritanie fait ou bien cadeau Algérie refait kana on attaquer donc imaginez un mogo do deme otiga fanga soro no fanga soro o ga Algérie ga instrument tukudi katla on kele tukuni donc ça n'a même pas ça veut dire que on Algérie kele ku yere ku yemi on no fana kadi voilà donc ça n'avait par fini ça n'avait même plus de sens au-delà même ni Mali ka déclaration ni une partie ta ba job koko après une réflexion approfondie donc ils vont même aller dire que comment dire le dossier qui a un impact sur la paix et la sécurité sous-régionale. Donc ça veut dire quoi? Ni sigi ka hakli jagabo era de ke et ba ni dossier ce n'est plus autonomique c'est une question de sécurité nationale ou de sécurité sous-régionale. Donc akanga tani hakli. Donc ça c'est le volet sécuritaire, ani volet intégrité territoriale. Maintenant même volet diplomatique. Ame domine na fobi Mali doronte il y a fait Nasser Bourita fa discours qu'on a jamana bidru de kumé minu ñe commander la RSD reconnu lu be ko reconnaissance retiré ga bola Nations Unies reko désormais ko be Maroc a plan d'autonomie de reconnu Maroc be fa ka tchomi voilà donc c'est comme si Amedo Mena Fobi ou ga indépendance forme wera là ce n'est même plus d'actualité enfin djembe ko angana ni sera donc moi je pense que c'est vraiment c'est logique hein et à quel yere c'est comme si avec taka anga jamana principe c'est-à-dire ka kelebeke voilà anga kunklena saba anobe takani donc moi je pense que c'est une décision à féliciter et à soutenir aywa abe ani Maroc fana ka bolo di ñogoma sinsi bolo di ñogoma minti bila ko c'est ko ni dongo ni adamadiya ta nasra fe anga jamana fla fana bi côté al nasra kuma la fongo ñogo be ka nunu ñanje nga tato Maroc ka bonfro la kuma takanye sa en fana ba anyere gmine ka keni ani Maroc ka fongo ñogo kuma la nga ni se ni mina na sinsi ouais non seulement ni mina sinsi ni ani Maroc ta ina fo job ya fa ka kuma ko na la un moment donné ako malgré que wati chama mi ke wasra ni Maroc fo ñogo ngay bal ñogo je mais Maroc te amine ama utake na fo binajanta chuya binajanta sigilo do angolo ko na yanzo aba mbolo ko utake na fo binajanta to quoi et en plus de ça aussi ni Maroc ta Maroc jamana min ka investissement mbabe malla
a kɛra télécommunication yo a kɛra finance yo a kɛra banque nu fɔ Maroc ka investissement ba bɛ Mali la ka tɛmɛ yɔrɔ caman u bɛ BDM na voilà u bɛ BIM na u bɛ yɔrɔ caman u bɛ Telecom fana na n'o ye Malitel Move Africa ye voilà et même an ka relation ni Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn même waati dɔ la n'a bɛ to ka gɛlɛya dɔɔni mais i b'a ye privilège dɔɔni bɛ an bolo Maroc ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan olu bɛɛ lajɛlen donc moi je pense que o relation tigiw o entretenir o nafa ka bon jamana kan kosɛbɛ ka tɛmɛ kɛlɛ sugu dɔ ni comment dire la fɛn sugu dɔw kan. Ayiwa an b'a ye fana k'a fɔ min ye nin ko in ye a bɛna na to jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama sira fɛ min ye fanga yɛrɛ k'i jɔ a fanga jɔyɔrɔ la ka jamana ka dugukolo bɛɛ lajɛlen kisi ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan Mali yɛrɛ taama bila taama min tun bɛ Sahara ko la o fana ka danganamaya bɛɛ ye sen. Oui, effectivement, parce que c'est comme si c'est message d'horaire de corps pour que gaïra djembela djelena. Désormais, il faut respecter le Mali. Il m'a fait moi. Ça veut dire follow double jeu donc non voilà, on sait que ibika voilà nga nafatala ibika antoro iba attaquer ibi terroriste ko fait mais en bas que na follow diplomatie comme on va hypocrite jouer non bon, maintenant désormais on va voilà, on va plus accepter que mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ko ka dankari an ka jamana la an ka jamanadenw ka ɲamana la a yɛrɛ ka nafa anw tɛ fɛn sɔrɔ la an ka tila k'an da de tuguni quoi c'est même un signal ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma quoi et plus précisément ka ɲɛsin Algérie ni a ka parce que an bɛ se ka front policier yɛrɛ wele i n'a fɔ Algérie ka proxy de don quoi parce que Algérie de b'u Algérie ka proxy de don olu ka fɛn bɛ Algérie de don voilà Algérie de b'u utiliser n'u kan ka mɔgɔ jamana min attaquer Algérie de b'u utiliser n'u kan ka taga yɔrɔ min na Algérie de b'u utiliser c'est un message à l'endroit de tout le monde désormais n'i ye Mali bonya Mali bi bonya deuxièmement Mali ti a ɲɛ tugu tiɲɛni ka ɲɛsin a ka jamana ma tuguni o bɔra mɔgɔ yɔrɔ la désormais kan voilà. Ayiwa an b'a ye k'a fɔ ko in yɛrɛma hɔrɔnya ko b'a kɔnɔ min ye jamana yɛrɛ ka kanabila ko b'a kɔnɔ jamana ɲɛmaaw y'u sinsin kuma min ka ko in na o ye k'a fɔ ka kɛ i yɛrɛ ye k'o sinsin an ka nafaw kan kɔnɔna na ani kɔkanna na ani an jɔyɔrɔ fana diɲɛ sɛnɛkɛla ni bankun kan. C'est comme si il y a une décision j'ai suivi un peu commentaire même à Maroc précis fait et là je me suis dit peut-être en bolo kodendo mais à niveau et c'est là où j'ai compris que Mali diplomatie bilama ça dire afanga ka bon ça compte beaucoup sur le plan international. C'est comme si j'ai même vu des spécialistes de Maroc chez nous c'est comme si nous Mali ka Mali ka position sɔrɔ na mɔgɔ fana bɛ Mali kɔ i b'a fɔ a bɛna fɔ Mali ka position c'est comme si a bɛna na fɛnba de lase o ma Afrique kɔnɔna la ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la mais n ko Mali ka position de y'a to ni OIA yɛrɛ ye Sahara lakodɔn voilà alors que e ka jateminɛ kɔsɛ na Américains ye nin position ta Français ye nin position ta Kenya y'a ta kɔsɛ na mais ça n'a pas fait autant de bruit i b'a fɔ moi bon farafinna fana Mali fana lamɛnnen de don voilà donc ça veut dire que a teri jamanaw caman de bɛ yen minnu b'a fɔ ni Mali b'a la an b'a la voilà donc ça veut dire que ça c'est comment dire là avait avantage avant et puis ou jigi dalemba do akan et puis femba do ou bolo fena donc ça démontre également non seulement c'est là où il faut comprendre que c'est-à-dire panafricanisme et la souveraineté et Afrique est là c'est-à-dire Mali leadership d'osoro leadership ni peut-être souvent à la arrêter à nafado à la arrêter à niveau de parce que bébé boli Mali non fait ni Mali direction minta ou bien ni Mali guerre la ɲɔgɔn na ou bien ni Mali yira ɲɔgɔn fɛ a bɛ aura-ba de dima à travers le monde kɔkɛ bɛ ka diya sa voilà il y a fait ko kɔkɛ bɛ ka diya bɔ imaginez jamana bɛ yen bi minnu bɛ ka gɛrɛ kɔkɛ la tu pouvais même pas imaginer wallahi tu pouvais même pas imaginer k'a fɔ k'olu jara kun bɛ gɛlɛya ka alu tɛgɛ di a ma kuma tɛ ka taga a fɛ yen ka taga sanu k'a fɛ et puis ka tila ka o afficher ni a ye u yira k'a fɔ ko n'a bɛ se ka baara kɛ voilà et puis u b'u afficher ni a ye mais est-ce que nin fɛn in bi an y'a ye fana k'a fɔ Maroc i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u ka jabɔ fɛnw ni fɛnw na kalanden minnu bɛna na taa ekɔliden minnu bɛna na taa Maroc famana ka ni ɲɔgɔnna bourse de an ka jamana ma dɛ ouais Maroc famana ka ɲɔgɔnna bourse et puis gɛrɛntɛ fana tun b'an ka yen kosɛbɛ surtout fɛn min ye autorisation électronique de voyage visa voilà au Maroc non o mɔgɔba de degun anw dɔrɔn tɛ o ye mɔgɔ camanba de parce que u ka fɛn ninnu da ka di de koyi u ka kɛnɛyɔrɔ ninnu da ka di et puis n'i taara yen fana lafiya n ko n'anw dara an bɛ yɛlɛma misiri de kɔnɔ yen i ti balo sa ye o i bɛ misiri kɔni kɔnɔ Maroc kɔni i taalen de ɲɛna o kuma tɛ ni araba don e tilara kana an bila an ka taa ne dun bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ ne yɛrɛ sen sumana ye parce que u kun ye papier nin don an ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ
i bɔra yen sera eri 3 eri 4 voilà papier wula ka bɔ yen alors que papier nɛgɛ bɔnen na a bɛ jamana wɔɔrɔ a b'u ni jamana wɔɔrɔ ɲɔgɔn cɛ mais an yɛrɛ bɛ sɔn ka na kɛ sababu ye fana k'a b'u ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc tu as vu l'impact comment de la fin yɛrɛ impact ensuite i ye bourse minnu fɔ mɔgɔ minnu fana bɛna na bourse sɔrɔ ka taga kalan kɛ même si n tɛ fɛ ka n sinsin bourse kan kosɛbɛ mais visa électronique ne bolo o nafa ka bon a nafa ka bon kosɛbɛ maliyɛn minnu bɛ taga yen nɔ a kɛra minnu bɛ taga ci wɛrɛw la wa a kɛra minnu bɛ taga furakɛli la minnu bɛ taga quand même c'est des gestes minnu b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɛra vraiment a ye fɛnba ɲɛ u ye et puis n b'a dɔn a tɛ nana danni ma parce que commission mixte fana coopération o fana kan ka na kɛ o ye annonce ye voilà ça aussi fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ comment dirais la kɔnɔ mais ne bolo nin bɛɛ kɔfɛ min nafa ka bon a la kosɛbɛ o ye an ye signal min di comment dire la diɲɛ yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ désormais le Mali ne peut plus accepter ka jamana dɔw reconnu nin tɔgɔ la tan o jamana ka tila ka participer attaque terroriste la ka ɲɛsin Mali ma ka Mali déstabiliser o kɛra jamana o jamana kɛra o kɔfɛ sa nous on va plus accepter ça o logique in c'est plus o ye message in ka bon kosɛbɛ puis ci dɔ ka ɲɛsin hali proxy misɛnnin wɛrɛ ma minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ o bɛna dɔn k'a fɔ ko non le Mali Dirisa Minɛnta maa bɛ ka kuma dɔw wɛrɛ fɔ surtout an yɛrɛ fɛ i b'a dɔn k'a fɔ anw de kɔni ka jateminɛ ni diɲɛ maa si ta tɛ kelen ye an ka jateminɛ cogo ni maaw ka kow tɛ kelen ye tɔw bɛ fɛn fɛn ye ɲuman na anw caman b'o ye o fine bi n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ Mali bɛna na i sinsin diɲɛ seleke naani ko a bɛna na ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnya min d'u ma Maroc ka fɛɛrɛ kɔnɔna na dɔw fana bɛ k'a fɔ ko n'an y'an ta o fɛ ko yalama ko maa minnu bɛ k'a ɲini an yɛrɛ fana fɛ k'an ma fiɲɛ bɔda d'olu fana ma ka kuma da d'olu ma wa c'est-à-dire ma faamu u bɛ fɛ k'a fɔ sisan n'anw ye Saharawi Maroc ka kɛ o denfa ye ko olu ka jamana lakodɔn ko minnu b'anw yɛrɛ fɛ yan ko yalama k'an ma sababuya d'olu fana ma olu fana ka kuma da sɔrɔ wa fɛn suguya kelen tɛ o k'a fɔ fɛn suguya kelen tɛ Mali kɔnɔ yan nɔ groupe foyi tɛ Mali kɔnɔ yan résolution foyi tɛ Nations Unies kɔnɔ yan nɔ e ma deli ka taa Nations Unies fɛ ko ka Mali territoire fan dɔ lakoni ko dɔ ka fanga dɔɔni b'a kan ou bien ko ka groupe dɔ reconi ko ka fanga dɔ bɛ yɔrɔ dɔ kan o tɛ yen nɔ alors que Front Polisario c'est comment dire c'est le contraire i m'a fɔ ma Nations Unies yɛrɛ de y'a reconi ko u ni Maroc ka sigi ka kuma pour que Maroc ka bɔda dɔ di u ma genre a kana kɛ i b'a fɔ indépendance tɛ k'u bolo mais u ka yɔrɔ min b'u bolo voilà yɔrɔ min b'u bolo voilà dan n'u ka fɛ u b'o yira Maroc ma ban o ma Cambodia Maroc ma ban o ma mais Algérie de tun bɛ ka continuer ka kɛ non ko o dɔrɔn tɛ ko ka u yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ de d'u ma k'u fara ka bɔ Maroc la pewu i m'a fɔ ma voilà par exemple même ni ye Espagne ta ni ye Catalan ta ko u fana voilà Basque France ni plus précisément ni ye Catalan ta mɔgɔw b'a Barça yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na mais a gestion tɛ i n'a fɔ Espagne Madrid gestion bɛ kɛ cogo min na non ce n'est pas comme ça i m'a fɔ ma masakɛ ka politique ale ka non autonomie dɔɔni b'u bolo i m'a fɔ ma olu yɛrɛ ka kɛlɛ fanba yɛrɛ tun bɛ ka kɛ waati dɔ la u tun bɛ fɛ ka u fara ka bɔ Espagne n'a yɛrɛ de Espagne fana ma jɛ ni o ye quoi n t'a dɔn ni hakili b'a la waati dɔ la u ka joueur bɔ les piqué autres olu bɛɛ kun u exprimer fɛn dɔw fɔ voilà o ɲɔgɔnna caman bɛ mais ça a bɛ dépend jamana yɛrɛ tariku de la quoi jamana sigicogo a bɛ sigi waati minnu na ani communauté minnu bɛ a kɔnɔna la alors que au Mali ce n'est pas ça Mali ta n'i y'a jateminɛ Mali rébellion c'est fɛn sigilen de don tilegan de fɛ ka mɔgɔw wele ka na dɔrɔn k'a fɔ ye bon anw bɛna taa an bɛ marifa di aw ma a ye marifa ci a k'a fɔ k'a tɛ fara ninnu kan e m'a fɔ ma et puis minnu yɛrɛ nɛgɛra ka don a la olu yɛrɛ k'a fɔ olu yɛrɛ ko cogo di olu yɛrɛ ko ko u tɛ a la quoi donc ce n'est pas fɛn sugu kelen comment dire la fɛn sugu kelenw tɛ en plus de ça aussi n'i ye Mali ta ka Mali comment dire la fɛn rébellion ta ka ninnu ta Sahara in ninnu u bɛ arabu de o kama u bɛɛ arabu ni n'i ye Mali ta in a instrumentaliser len de don walasa k'a fɔ ko siya dɔ de bɛ yen nɔ o de bɛ fɛ k'i fara ka bɔ jamana tɔw la jamanaden tɔw la k'a jamana voilà ça c'est sariyaw yɛrɛ tɛ jɛ ni o ye quoi donc voilà ani Mali ta tɛ kelen et même i b'a mɛn mɔgɔw da k'a fɔ oui Mali ye nin min kɛ tantɔ an ko an ka dan neutralité de ma diɲɛ ni neutralité tɛ taa koyi i bɛ sa o bon Kassim dɔ bɛ t'i bugɔ k'i fa fu Kassim netiri i jɔ fɔlɔ Kassim i jɔ fɔlɔ ban a tɛ samara bɛ briller Maroc ni Algérie bɛ ɲɔgɔn sama la Front Polisario ni Maroc bɛ ka ɲɔgɔn sama ni e ye Front Polisario reconnu neutralité bɛ min ni y'a san 46 an tɛ neutralité la ayi an kɔni tun t'o la an taara fan kelen fɛ ko an ka nafa bɛ yen an y'an sigi ka hakili jagabɔ kan an y'a ye k'a fɔ nafa dɔrɔn tɛ dɛ o ko in yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye an bɛ degun min yɛrɛ kɔnɔ bi dɛ o nɔ yɛrɛ b'a la an ko non
an ka fanga yɛrɛ minɛ ninnu na fɔlɔ parce que ni ninnu ye fanga sɔrɔ ka dugukolo sɔrɔ a bɛna kɛ sababu ye a bɛna na tiɲɛni fanba don an quoi donc an yɛlɛmana comment dire la fan wɛrɛ fɛ k'a fɔ et puis en plus ka tila k'a fɔ an ka intérêt bi o fan de fɛ halisa ni mɔgɔ dɔ sigilen don ka neutralité ko kuma fɔ la quoi ça n'a même pas de sens. ayiwa maa caman bɛ k'a yira fana k'a fɔ ko waleya in a bɛna na ni dayɛlɛ ye bolo di ɲɔgɔn ma sira fɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana ko n yɛrɛ bɛ min kalama kɔni n ka Maroc taga la m'a dɔn k'a fɔ min ye Bamajɔna wale kɛbaaw ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔliw la farafinna kɔnɔ yan Maroc bɛ wanew fɛ yiriwali ko ta na sira fɛ ani bolo di ɲɔgɔn ma ko ta na sira yɛrɛ bolo an bɛ se ka mun sɔrɔ nin ko in na parce que nafa ko de bɛ yen sisan. Bon, déjà, vous savez, diplomatie qu'on a fait, surtout ni jamana flabe, nous beka ñogon fam ou quoi intérêt ou quoi. Parce qu'il faut pas aller croire que jamana dobe non, voilà, au débat. Oui, voilà, non, abeb dépend jamana bi inaka je kono la. Ibi se ka min soro na ani abi ibonya kase niveau mina. Bon, ni ani Maroc ta kal jatemne bay. Maroc yɛrɛ ka intérêt kama oui sama an nɔfɛ fɛn caman parce que Maroc a compris que déjà investissement ninnu kɔfɛ ni ani an sera ka gɛrɛ ɲɔgɔn na déjà ça fait un marché 71 millions d'habitants ni AES ta donc ça fait un marché ensuite anw ti océan sɔrɔ donc à travers Maroc fana o baara yɛrɛ b'u bolo voilà au baara comment dire la au baara bi sen na et faut pas même oublier que Maroc avait même proposé projet min filɛ nin ye Niger ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ sa n'o ye gazoduc transsaharien ye le Maroc avait même proposé au Nigeria plutôt qu'u bɛ a kɛ ka tila ka sira wɛrɛw bɔ yan mais à l'époque ça n'a pas trop marché quoi donc o dun ka ko ka teli dɛ olu ti bila ka suma n'u ye min fɔ o b'a kɛ dɛ voilà donc c'est comme si u ka fɛn caman dilannen don an fɛ yan voilà donc c'est comme si a bɛ fanga dɔ di an ka diplomatie ma a bɛ fanga dɔ di olu fana ka diplomatie ma et en termes d'investissement aussi u ka investissement fanga bɛ se ka bonya nɔ i n'a fɔ Maroc fana marché fana bɛ se ka dayɛlɛ anw ye yan nɔ kosɛbɛ et moi je pense que an kan k'an sinsin o fana kan kosɛbɛ ka Maroc marché fana dayɛlɛ an ye fana pour que an fana bɛ se ka don ni n ko ko in yɛrɛ ɲuman ye min an bɛ se ka taa ye comme u bɛ se ka n'an fɛ yan cogo min voilà y'an dɔn maa ye an fana y'u dɔn maa ye i m'a faamu donc moi je pense que c'est vraiment c'est quelque chose min ni a tɔnɔ bɔra kosɛbɛ ça peut nous servir beaucoup et puis a b'a yira mɔgɔ dɔw fana la k'a fɔ désormais aw kelen tɛ quoi i m'a faamu wa aw tɛ maa voilà maa dan t'aw kelen ye le fait même de provoquer cette concurrence entre an ka partenaires ni ɲɔgɔn cɛ ça aussi o fana bɛ an nafa kosɛbɛ voilà parce que dɔw bɛɛ bɛna bila i kunna k'a fɔ ne ta tɛ ninnu ye i m'a faamu wa donc mɔgɔ wɛrɛ man k'i ka sɛfan bɛ bila fan voilà donc n bɛ proposition min kɛ u ye ani n bɛ se ka nafa min lase u ma c'est ce qui va compter donc désormais o bɛ na a kɛ ni o ye parce que i b'a dɔn fɔlɔ anw kelen de b'a fɔ ko Algérie ka exclusivité o y'o fɔ kuma caman dɛ Mali kun tilalen don fan fila ye kɔrɔnfɛla kɔni o kun ye Algérie ka exclusivité ko kan o bɔra la an b'ale ka bisikiw n'a ka nɔnɔmugu n'a ka fɛnw kɛ yanfɛla fana bɛ Faransi bolo donc maintenant le fait même ka an labɔ o kɔnɔna na désormais k'a fɔ partenaires ye bon Mali ye jamana min intérêt caman bɛ a kɔnɔna la c'est celui qui propose et c'est celui qui nous respecte et surtout celui qui respecte notre souveraineté. Ayiwa kuma fanba yɛrɛ ye min ye bi anw bɛ jɛkulu kɔnɔna na o ye AES ye Burkina Mali Niger nin waleya min kɛlen filɛ nin maa caman bɛ ka hakilila jagabɔ k'a kan e ta ye jumɛn ye a ko la e y'a faamuya cogo di a tɛna na yigi yɔgɔ ye o la wa non a tɛna ni yigi yɔgɔ ye surtout ni ye AES ta gɛlɛya ti AES jamana si ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ti ani si ni Maroc et puis a bɛɛ ni Maroc bɛ contact la déjà parce que n ye projet min fɔ ni o ye accès à l'océan Atlantique la o bɛɛ yɛrɛ kun taara yen yɛrɛ an bɛɛ b'o kɔnɔ déjà Assimi ka président wagati la voilà an bɛɛ b'o kɔnɔ et en plus fɛn min ye hali jamana wɛrɛw b'a kɔnɔ ni o Tchad ni fɛn olu bɛɛ b'a kɔnɔ déjà donc ça ne va pas poser problème mais sur ce volet là fɛn min ye AES ka partenariat ni i bɛ ka bɔli laban ye a y'a yɔrɔnin souligné a kuma ma caya kosɛbɛ peut-être j'ai même eu l'impression que mɔgɔw m'a faamu kosɛbɛ alors que c'était très important a ko ko u yɛrɛ dama bɛ ka baara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko y a des discussions u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ donc ça peut être au niveau des chefs d'État k'a fɔ ko an k'an togo dɔn c'est vrai voilà c'est vrai jamana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a ka partenariat la ko mais u yɛrɛ dama bɛ ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ pour que les partenariats comment dire bilatéraux o fanga kana na bonya ka tɛmɛ AES ta kan donc désormais voilà k'u bɛ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ pour voir donc désormais AES jamana kelen-kelen ani mɔgɔ bɛna na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔ ani o tigi ka baara kɛ ɲɔgɔn a bɛ kɛ sababu ye ka AES fɛgɛya ka fiɲɛ don AES la donc on va essayer de voir ça
autrement. Donc il y a souligné à l'intervention là-bas. Donc ça veut dire que la discussion est sénat, mais Maroc était au cadre qu'on a là, Algérie de au cadre qu'on a là, soit Côte d'Ivoire ou bien Bénin, parce que ni Algérie ta, on est au Mali, ni Bénin ta, on est Niger Mali, Côte d'Ivoire ta, on est au Mali, on est Ibe Fana Mali. Donc des relations bilatérales nous nous avons à comment que présent nous avons ou bien à des niveaux institutionnels pour voir à kana kesaobe ka kololo la siama, parce que vous savez ASI Fana point fort ou peuple ka adhésion. Donc Bibina souvent ça fait mal ni Nigeria mais kafako Alassane Miye mo ke meshegi labe ko ta aller attaquer Chine sogoma boko oni Mali tegefle ani Asim tegebe nyoro lo ka korota, ça peut faire mal ali mo ma fin fort et le Niger aussi pareil, Burkina aussi na le fana kafako aller ni commander la fin adobe trop maintenant ko la même Sénégalais m'est passé, ça peut faire mal et avec ça mais mi yérebe mogo joro o ye conseil na Niger jamana kuntiga Algérie tagay apma chara aluga bolo du ngomay donc yanu kata est-ce que jamana kuntiga yérebe kuma ngon fa lu ko ngon na ka bon là je ne sais pas na so ni kuma na ngon fait mais aye impact négatif ba ke ay sirega parce que à partir du moment où il y a Kafoko, Tchani Segra Kabo, Algérie, tu pouvais remarquer à quel réseau sans faire l'obé, à quel cercle qu'on tu pouvais remarquer à ce que Kuma Dora Kosobe, Jamana Nchamakara, Mali, Burkina, Niger. Voilà, parce que la population ne population de Vanyara. On senti population na, il faut senti population na, Bekmika, Jamana Kosobe, Kateme, Ayasika. Donc, parce que c'est ce que Algérie cherchait aussi à travers la communication, c'est comme si ni Tchani au lieu de choisir ASI quoi. C'est ce que Algérie voilà pour les véhicules. Même si ni Tchani a discours il a dit plusieurs fois qu'à Foko bon amana na fait mununke il va falloir que d'autres niveaux nous le Karawati mais malgré tout ça et surtout il y a Tchani qui a discours à la Maclafalo Algérie principe commencer à discours à transformer voilà moi-même ce jour-là moi j'étais me télé de là et heureusement comme nous sommes comment si je nous attends ma version nationale version est contenable là donc me induit en erreur parce que quand Tchani Keleng a foko atisaka famu et ma famo ko comment dire la ko et kake jamana yi mimbe wuli ka nyesi jamana ma voilà iteri jamana ma donc utara sebe ka fo farafina ka kenya yere burujali baro ke fe ka soro yo keleke ka teme ko donc pendant que Tchani me discours là et voilà infographie comme ka pendant que Tchani me discours là Algérie presse ou ka infographie ke donc Tchani o yora fodro o ya yelma o lego ka fa ko Tchani ko mo sita comment dire la atisaka famu Algérie ta famu ya voilà ko famu atisaka mo ta famu mais utara yelma ka ko Tchani ko no ko mo sita dala de wara ni kuma flati kele awaka kuma chara voilà donc utaro c'est alors que Tchani ma fa mo ti dala mais ka ti famu de quoi ati famu ke bi kaniga donc ni ko mo ma mais kasime e ka ni komi ka ti famu quoi donc o ko ta ka fa ko ne be ka fa ki ma kede c'est comme si c'est une façon ka fi yere kitika nyumanke et mo chama ya ta nyesi on yere de ma voilà parce que mo chama loko aya on est labla ka Algérie sugani ka soro ka kuma ko na kunte o yeme o ya bo amina ko Idrissa Menta bi ni ko numunu fle ka kene jamana don ira foto na ASI fanga jamana don ni ere bolo jamana kuntugo nube ni suga ke o kanga nyebla bara dum o kanga kuna fondi dum sigi senga Mali e bara mingeni ko na sa job ka mo aka seli de communication yo kuna fondi la chama wele yo mo ko chama la bo akala ma job ere kuma na bamana na ka kuma to abkana ere bolo o be ko fe sa jamana kanga munge parce que la famille de ka gele anga jamana kono yani hakli shuka do mo la déjà oui mi ka mu fo la ko sobe c'est ça c'est très bien mais souvent la communication ça va au-delà avec les phones ça en fait souvent ne to ka fo communication na détail na faka bon ko sabe ka l'essentiel et ma fama mais ni mo menti a kono ko sabe ita fam ga parce que il va soro ni war ni déclaration de kara mo déclaration tammi déclaration commenter tout et tout mais va soro taninga segi la kuma ni fitin do fa kono va soro kuma ni avait impact ke ka teme ali déclaration donc on la ni meni mo to kalama ça peut pas passer au-delà même ça la sur mandima et regarde quel même flene Amérique Iran ani fen ngonja ndap na sama voilà il y a communication sur la jatemine il va détail fitin do be non
a tɛ bɔ officiel da mais a détail ninnu n'i y'a mɛn bɛɛ n'i intéressé a la i b'a ye k'a fɔ ko jamana dɔ de service y'a bɔ k'a di journaliste ma journaliste dɔ b'a pour que a ka baara kɛ n'a ye quoi parce que o b'a dɔn o détail in bɛ se ka nafaba ɲɛ ka tɛmɛ hali mɔgɔ ka bɔ comment la sanfɛ ko ninnu kalama. kumaw cayara ale information sugu cayara zen nin kɛlɛ in na kosɛbɛ. non à un moment donné le monde journaliste dɔ yɛrɛ y'a fɔ lui-même il a reconnu a ko Pentagone de bɛ ka information di olu ma. ale y'i si sɛgɛlen ko Pentagone de b'a di u ma quoi parce que souvent nin fɛn ninnu na détail dɔ bɛ yen nɔ olu nafa ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ même. dɔw yɛrɛ sigara anw yɛrɛw la yan koyi. u ko est-ce que k'anw fana tɛ ka Iran ka information dɔrɔn de ta. voilà wali kunnafonidilaw bɛɛ y'olu jateminɛ k'a k'olu bɛ ka Iran ka position de ta quoi. voilà i m'a fɔ donc maintenant sisan si les gens pouvaient ni olu fana ils pouvaient ka n'u bɛ se k'o fara u bolo kan sisan nɔ i b'a sɔrɔ nin taa ne par exemple commission mixte min bɛ nalen o commission mixte i b'a sɔrɔ détail misɛnnin dɔw b'a kɔnɔna na ça peut servir ka mɔgɔw lafaamuya et puis même nin ko ninnu i b'a sɔrɔ détail misɛnmanin dɔ bɛ yen nɔ ni mɔgɔ bɛ se k'a sɔrɔ ça peut servir ka mɔgɔw lafaamuya ka mɔgɔw mobiliser davantage ka tɛmɛ par exemple n'i ye déclaration in ta e y'a kalan ne y'a kalan an bɛɛ lajɛlen y'a kalan an b'a dɔn déjà k'a fɔ nin min bɛ nin kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ sisan nɔ ko ni fitini dɔ tɛmɛna ani Maroc ni ɲɔgɔn cɛ min bi ani Maroc ni ɲɔgɔn cɛ ka ja ka dɔ fara a kan min bɛ se ka Marocain la a bɛ Marocain nisɔndiya a bɛ Malien la nisɔndiya ou bien a bɛ AES tɔ yɛrɛ bɛ na ah non mais nin tɛ nin tɛ Mali dɔrɔn de hali an tɔ fana bɛna fɛn sɔrɔ nin na bon détail ninnu ça peut servir ka communication booster kosɛbɛ ka donc u ka o fara u kan quoi parce que souvent i b'a dɔn an ka mɔgɔw ka problème de n'i ko k'i bɛ ko ni fitini ka détail minɛ bolo dɛ non i bɛ mɛn munumunu na dɛ a so yɛrɛ ka teli a la parce que n'ale bɛ kuma ale b'a fili i bɛ se k'ale ta récupérer an ka mɔgɔ tɔ ninnu bɛ mɛn k'a sɔrɔ olu ma bɔ k'a fɔ détail sɔrɔ man d'u bolo détail misɛnnin sɔrɔ man d'u bolo Dirisa nin ko min kɛra a bɛ ka kɛ waati la min na marifakanw dalen don fɔlɔ u ko ten dɛ hali n'a sɔrɔ gosili bɛ ka ta ka ɲɛsin Liban ma yalama nin ko min kɛlen filɛ nin ye a jɔyɔrɔ b'o la kuma tɛ Maroc ale kɔni ka surun Israël ni États-Unis na anw ka jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ anw ni Iran don a tɛna na kɛ kɔlɔlɔ ye o ko in hukumu kɔnɔna wa. non a ti kɛ kɔlɔlɔ ye hali Algérie siranna de ko in daminɛ la sinon Algérie ni Iran u ka surun ka tɛmɛ u kun ka surun ka tɛmɛ hali anw ni Iran kan fɛn caman bɛ Algérie a bɛɛ ye Iran mais le fait que bombardement daminɛna Guinée fagara et puis a y'a sɔrɔ États-Unis Trump bɛ ka Algérie menacer donc j'ai l'impression que Algérie siranna Américains kana na kolo da o donc girinna k'a fɔ ah non Iran filɛ ka nin min kɛ a man ɲi et puis u ye a comment dire la u y'a dan hali u ka sɛriw u ka journaux n'i y'u ta k'u lajɛ u tɛ kuma ko in kan kosɛbɛ ka taa Iran juguya la voilà donc u ye a comment dire la u y'a dan ma quoi mais nin ko min filɛ nin an ni Maroc ka nin ko minnu filɛ nin sisan vous savez a jateminɛ Américains ka mɔgɔ kɛlɛta fɔlɔ n bɛ se k'a fɔ ni Chinois bɛ se ka kɛ tan sanfɛ sisan mais an bɛ se ka kɛ Russiw ye n'est-ce pas mais malgré que an ni Russiw y'an ka partenaire fɔlɔ ye malgré tout ça comment dire la Américains bɛ taa ni ka segin la diɲɛ don o don hali kunu de dɔw bɛ kunna sini ambassadeur tun bɛ fɛn na o tun bɛ défense la c'est-à-dire an bɛ ka kuma min fɔ fɔlɔ c'est ça quoi c'est-à-dire diɲɛ jamana caman de y'a faamu sisan nɔ k'a fɔ ko AES bɛ se ka kɛ sababu ye soit ka i gɛrɛ farafina opinion na ou bien k'i yɔrɔ ma janya farafina opinion na i m'a faamu u b'o de jateminɛ quoi donc ils font tout pour que au moins u ta kana se AES ma ou bien u ni AES ka ye ɲɔgɔn fɛ quoi parce que calcul bɛ y'a yira k'a fɔ ko Russiw ka succès bi en Afrique c'est à partir de l'AES i m'a faamu donc tɔw bɛɛ lajɛlen i m'a ye hali Union européenne yɛrɛ kɔnɔna la Allemand b'u dɛn ka bɔ Faransi kɔfɛ u taa yɔrɔ dɔ la Italien b'u dɛn u taga fɛn san fan wɛrɛ donc jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ hali b'a san ni wurubulu yɛrɛ ye u b'a san ni fɛn bɛɛ ko hali u dɔn yɛrɛ ka to ka Faransi lagosi waati dɔ donc jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ça n'a rien à voir waati dɔ la intérêt o kama parce que n'i ye Maroc ni fɛn ta Israël cɛ ta c'est des questions d'intérêt i m'a faamu n'i ye Saoudia ni Israël ta c'est la même chose même Maroc position min na tɔw bɛɛ bɛ ka u to ka gɛrɛ a la i m'a faamu arabu jamanaw bɛɛ bɛ ka na dɔɔni ni nin ko yɛrɛ tɛ Égypte yɛrɛ n'u kun ka surun kosɛbɛ accord sɔrɔli la parce que olu ni États-Unis bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ voilà kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ yanni an ka se an ka baabu ta filanan ma Kasim ka nin décision ninnu tali vraiment kan ka autorités fɔ a la kosɛbɛ mais n ye kuma min fɔ ka o fara kan tuguni ko u ka détails halisa k'u gɛlɛya an ka détails commission mixte min kan ka kɛ voilà an ka détails
voilà an ɲɛ bila baaraw fɛ voilà ka se ka détail nu fɛnw sɔrɔ kan pour pouvoir ka se ka jusqu'à présent ka mɔgɔ mobiliser ani ka mɔgɔ informer n'a ye parce que nin décision ne y'a f'i ye min diyara ne ye kosɛbɛ c'est le fait que Front Polisario bɛ ka anw attaquer an bɛ ka terrorisme kɛlɛ Front Polisario groupe terroriste yɛrɛ je peux même te donner un nom mɔgɔ bɛ se ka taga même recherche kɛ k'a lajɛ il y a un nom Ismaël a tɔgɔ yɛrɛ Mouni Ahmed hein, il a été condamné Front Polisario mɔgɔ de don ani État islamique bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi donc c'est des gens qui nous attaquent donc comment est-ce qu'on peut continuer ka ni fɛn ninnu kɛ donc le fait que ka o fɛn kɛ c'est vraiment salutaire pour moi et an ka diplomatie k'u fana fɔ kosɛbɛ. Drissa Mementa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka na kɛnɛ ɲɛnamaya bi tilekan in na ka kɛɲɛ ni Mali ni Maroc ka bolo ni ɲɔgɔnma ni taabolo kura Saharawi Mali k'a ka lakodɔnni bɔ olu ka pewu k'a yira sa k'a fɔ ko Maroc hakilina min taara diɲɛseleke naani ka jɛkulu fɛ n'o ye Nations Unies ko baara ka kɛ o hukumu kɔnɔna na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sisan fala ye min y'an ka baabu ta ko filanan ye o bɛ tali kɛ biennale la laada don sibiri o sibiri maa minnu taara biennale kɛnɛ kan ani maa minnu tɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye min ye biennale ye ale sigira Tumutukaw fɛ yen décembre kalo tɛmɛnen tile 18 ka n'a bila tile 28 na baaraw kɔnɔna na sa su o su mun y'an ka marabolo dɔw tun b'u bila o fila ni dɛbɛ la Joyila kilon kun cɛla ale min kɛra filanan ye Buguni kɔfɛ bi tilekan in na an bɛna Joyilakaw olu ye baara min kɛ Moti Tumutukaw fɛ yen biennale la Sadi Baba Alkayiru kɔnɔna na fala yi ka ja talenw don an ka ja an ka taa Tumutukaw olu fɛ yen.
Dusuni galabu demi faso chobarake gabi demi se unte bara wereke fo yurugu yurugu ni sura femine duloni dorogu ni yere saboke auma demi se kuluke wale jugui. Sigi gadia
Jabate donda kele ani boda kele kay saraka minge babal kayru togalan dulati kena kona na bienal kona na samba flan muganduru ana oyira awla ala ka sibiru wala ira ambala jirena ka bela jire fo ka bela jire wala mando dirisa me meta ka fana fo andana kana kena nya njamulu akambe nala sanama sini. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te siffler. Lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa